demokrasi asimiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mabusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wajulu kenati fo aw minu ko foli ani wala nyimando o ya aw de tay Mali kono ani Mali ko kan amba fo aw ko bismillah wajulu kenaka mauludu kena ba min sigira ka sangani alakira ba kisi ani nema bama ale ka bangeli nusodia wiraliye jamiyatu ansar din al-islami abulo faraba mi me Burkina Faso lada do fe sanwosan ka sangani kira sanuma bangeli ubuka nusodia wira ni wajulu kena basigiliye alhamdulillah baran nun kun folo yira lawla amina o baran nun nogantugu de dira awla femiye an karamoko Sheikh Mohamed Adam Dramé naleye jamiyatu ansar din al-islami wajulu kala bay Burkina Faso aga laselu nogantugu ni femi sorola an karamoko aleka wajulu la Shirifla TV jabaran tokola neni aw angaje ango mafle suina walanda min bi ambulo amna andadu ura yari wakati ninche ko kofe insha Allah taala aywa amna soroka duwo ke nyoy ka soroka sradi nyoma ni Allah taala sonam insha Allah suina duwo jabi sui kalo nye duwo jabi kalo yi nga sababu do bi islama ka duwo balika jabi abani dama islama bi ala wele ala bi ban atika duwa jabi abada sababu do bake karamo bado be ko Sheikh Ibrahim Abdul Adam Ibrahim Abdul Adam tuye soufi bele ba mo minu bana diena ka ke ala fe Ibrahim Abdul Adam tuyo mo wallahi way Ibrahim Abdul Adam ale fentan jati kadira zati akoni fentan namaw jantoara abala wele ala tawka duwa jabi wallahi sanko bi geleya abukuma ala fatikuma nafolo ko bi geleya abukuma ala fatikuma Allah amana ala wele aka die fen wo fena abiba atake fen do be no fen yera awra Allah o fen nu suina anyolu do de fara nyonka ni ala sonama amna ulu de ke anga suina walandai insha Allah taala amna nyini ankara mo fe Ustaz Isa ni ala sonama Ibrahim ibn Adam ye femunu fo ko no yera mogora ala tika do jabi ni ala sonama amna anda do lula kilingile ni ala mi ke antlo garzigay ambo fo nyoy insha Allah taala ama ina la falaka herakai salli ala rasulika naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أقام تغني الله تعالى في كبو شيطان تورما بسم الله الرحمن الرحيم أيانا كلام مني الله تعالى توغي ألمي يا بدمني أني ألمي باب لجني لبا ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله ako ko fe amba yini Allah taala fe alaka nema ni kisiga kira Muhammadu ye anaka somo ani mo tugura ulu nona ni nyuma yayi fo ta se kiyama duma amin islamo ala ko ikaba ko belebele bayi islamo mauludu ye fem belebele bayi mogo imana fem fen ke mauludu bonyana abeka do ambe toya amba mbalmake do fo Bamako Allah wallahi katoya kambal make do fofo kai sigato la dre Badra Ali Diallo kwa Diallo abani du nina ale de avion kuturu loué wallahi zagre nere to mani me folo ne ma do ko bi sega ke zamzami Allah amba me ko do e mobile loué ngaka avion loué nene re chef folo e ko me Allah akbar ambal make do de avion kuturu loué nyina mogo kemeni ko ka bedo akono fi sabilillah ukata mauludu ke kai kasigi Allahu akbar afana iche wallahi million chamamba zamzami udu million chamamba Allah nunu kan na fulo nyini kunye ala koyi wallahi ala ka nabi amin ayabo min ala ka barka do ara amin ala ka here kanai amin
ambalmake ala kana nimisa fiyo amin ala kana nimisa amin mauludu deme baga be mogo mauludu deme ya rabbi ala ka hera ke anaw ye amin hera mi fi yɛrɛ b'a fɔ ko ala toti wallahi amin ala ka n'aw dɛmɛ dɛ amin mɔgɔ ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ka mawludu dɛmɛ ala ka hɛrɛ kɛ aw ye fɔ aw yɛrɛ k'a fɔ ko ala toti amin ala k'a mina ko nɔgɔya naam الموضوع اليوم عن الموانع الاستجابات للدعاء ako su in na an bɛna kuma mun de bi silama ka dugawu jaabi bali akbar mɔgɔ mana ala wele ko ala nin kɛ ala bi ban k'a kɛ ko mun de b'o kɛ zamzami su in na ni ala sɔnna ko an bɛna kuma o de kan naam قال شيخ إبراهيم بن أدهم ako ibrahima ibn adam ya lakali قال يا أهل بصرة ماتت قلوبكم في 10 أشياء londora ibrahima ibn adam le willa bi yala la Allah comme olu tun ye karamɔgɔ ye o tɛ sigi so kɔnɔ abada o bi yala zati k'a filɛ adamadenw bi ɲɛnamaya kɛra cogo di amin a tora o yala la mɔgɔw taara ɲɔgɔn lajɛ a gɛrɛfɛ Allah o ko a ma ko an karamɔgɔ ko an ye a diyara an ye osbe ɲininkali dɔ b'an bolo min kɛ n'o kan an kamana guwa akbar an b'a fɛ k'a ɲɛfɔ an ye a k'u ma k'o ye mun ye u ko a ma ko anw de b'ala wele ka ala wele ka ala wele foyi ti ɲɛnabɔ wallahi sanji ti na ay nafolo ti sɔrɔ la an ka baganw ti bin sɔrɔ k'a ɲimi an b'ala wele ka dɛsɛ foyi ti ɲɛnabɔ Allahu akbar ibrahima ibn adamu k'u ma a ko n'i y'a ye aw bɛ ala wele aw ka kow ti ɲɛnabɔ a ko matat kulubukum fi 10 ashiya'in zamzami a ko fɛn tan bɛ yen o de ye aw dusukun faga fɛn tan wallahi o de y'aw dusukun faga sadi n badenw f'an k'a dɔn karamɔgɔ Hayidara ma an nɛgɛ walahi karamɔgɔ Hayidara ye min fɔ an ye wulibali don akbar adamaden n'i ko i ti ala fɛ parce que Hayidara b'o de fɔ n'i bɛ fɛn o fɛn na kɛ a cɛ ye libaldo wallahi n'i ma ɲɛ ko i baara kɛra dɛ n'i taara a to a kɛbagaw bolo u k'a kɛ Allah wallahi Allah han libaldo n'o tɛ kafiriw y'u tile kɛ u ti seli u ti sun u mago tɛ ala la hali u ɲɛ ti ko mais u b'u ka jo sɔn sanji bɛ na bin bɛ falen u bɛ balo u sago u bɛ hɛrɛ sɔrɔ u sago o waatiw tɛmɛna Allahu akbar kera o ma kɛ wallahi kafiri fiw u ti seli hali u ɲɛ ti ko sigato la mais ala ye hɛrɛ bɛɛ k'u ye abbefe wallahi mais munna ala bɛna ban ka hɛrɛ kɛ selibagaw ye zamzami sabu aw da ko ala an b'i fɛ ka sɔrɔ nkalon don akbar sabu anw b'a jira ko ala an b'i fɛ ka sɔrɔ nkalon don Allahu akbar parce que adamaden ka fɛn dɔ jira kɛnɛ kan ka sɔrɔ i t'o ye o ye kojugu belebeleba libaldo dre o man d'ala ye wallahi wallahi o de y'a to ala banna a ti dɔw ka duwawu jaabi n'o tɛ jo sɔnnaw tɛmɛna hali u ɲɛ ti ko ala y'u ka duwawu jaabi mais munna ala bɛna ban ka anw ta jaabi sabu an dusukun bɛ fila fila wallahi ala k'a hakiliman d'an ma amin ibrahima ibn adham a ko basrakaw ma amin a ko n'i y'a ye ala ti aw ka duwawu jaabi a ko fɛn tan bɛ yen o de ye aw dusukun faga zamzami naam الأولى عرفتم الله ولم تؤدوا حقه a ko a fɛn fɔlɔ-fɔlɔ n'i y'a ye ala ti aw ka duwawu jaabi amin a ko sabu aw bɛɛ lajɛlen ye ala dɔn aw ka ala ye nka aw ma ala ka hakɛ d'a ma zamzami udu n'i y'u ɲininka ko jɔnni y'i dan u b'a fɔ ala wallahi n'i ko jɔnni bɛ mɔgɔ faga u b'a fɔ ko ala bon an sɔnna ko ala de b'a bɛɛ kɛ mais ala ka hakɛ ye min ye an m'o di ala ma wallahi kera dre ala ka hakɛ ye jumɛn ye amin ala ka hakɛ ye jumɛn ye damba alakira yɛrɛ ye o fɔ an ye alakira ni muazu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama na zati alakira ye muazu ɲininka a ko ya muaz atadri ma haqqulahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah abani alakira ye muazu ɲininka k'u to taama na a ko muazu ala ka hakɛ min bɛ jɔnw kan i b'a lɔn wa
muazu ko ne talo abada ako ala dɔrɔn de b'a dɔn wallahi ala kira ko ala ka hakɛ min bi jɔn kan aka ala bato i n'a fɔ ala b'a fɛ cogo min na a kana fila fara ala kan Allahu akbar bora i b'a dɔn ala y'an dan k'an bila diɲɛ kɔnɔ ala ma foyi ɲini an fɛ fo an k'a bato wallahi wallahi ala y'an dan a m'a fɔ an ka wari ɲini k'a d'a ma ay ala y'an dan a m'a fɔ an ka sɛnɛkɛ k'a d'a ma la a ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni huwa abani ala ma dumuni ɲini an fɛ a ma foyi ɲini an fɛ abada ala ko an k'ale bato zati donc bato in o de ye ala ka hakɛ ye bon maintenant an bɛna ɲɔgɔn ɲininka ala bato ye kɔrɔ ye di ka ala bato o kɔrɔ ye di dame dambadre o de la ibnu kasir b'a fɔ ko ala batoli o de ye ko n'ala ko ale m'an dan ko fɔ an ka ale ala bato k'o kɔrɔ le fɔ an ka ale ala lɔn ale ala bɛ min ɲini an fɛ an k'o kɛ a ko an ka min to yen an k'o to yen Allahu akbar an k'an yɛrɛ filɛ bi wallahi ala ye min ɲini an fɛ est ce que an b'a kɛ ay wallahi ala ko an ka min to yen est ce que an b'a to yen la an t'a to yen abada mais ka sɔrɔ ala ye fɛnba k'an ye dɛ gato la e tun tɛ yen la e tun tɛ yen wallahi ala nana n'i ye ka bɔ ji salasala la maniyo ji k'i balo i ba kɔnɔ kalo 9 Allah o de la kuranna aya dɔ ala b'a fɔ ko ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka sadaqallahu alazim o de la suran dɔ ala b'a fɔ ko adamaden mun de b'i nɛgɛn k'i bila ne ala la mun b'i nɛgɛn i tun tɛ yen wallahi ne ala de y'i bila i ba kɔnɔ i denkɛlama wolola ka na min faga i denkɛnilama n y'i to yen fo ka n'i kɛ kameleni ye ka n'i kɛ mɔgɔ ye mun b'i nɛgɛn k'i bila dɔrɔgu min na Allah dame mun b'i nɛgɛn k'i bila mɛsi don na mun b'i nɛgɛn k'i bila ala janfa na ma gharraka bi rabbikal karim mun de b'i nɛgɛn k'i su ka bila ne ala la zamzami ne ala min y'i dan mun b'i bila ne na ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ hɛrɛ k'i ye dugu kɔnɔ i bɛ maloya olu ma mais ne ala ye hɛrɛ min k'i ye o ka bon diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ ye mun b'i nɛgɛn k'i bila ne ala la Allahu akbar o la ne badenw naam ala ka hakɛ de ka bon ni hakɛ bɛɛ ye wallahi wa ala ka hakɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ala ko an ka min kɛ an k'o kɛ suyɛni m'an da ala ye an ka suyɛni dabila mɔgɔ faga m'an da ala ye an ka mɔgɔ faga dabila janfa ni namara m'an da ala ye an k'o dabila ala ti fɛn o fɛn fɛ an k'o dabila min ka di ala ye an k'o kɛ al ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina ballik abani ni de ala ka hakɛ ye gato la fɛn o fɛn ka di ala ye an k'o kɛ ala ti min fɛ an k'o to yen wallahi n'o kɛra ala bɛ an ka dugawu jaabi zati nin tun y'a fɔlɔ ye an bɛ o to yen isa an ka taa filanan na naam الثانيا a ko a filanan قرأتم كتاب الله ولم تعملوا به a ko n'i y'a ye aw bɛ dugawu ala wele ala ti aw ka dugawu jaabi juma o juma a b'a ala wele ala t'aw ka dugawu jaabi wallahi degunw ti wuli ay bɛɛ tɔɔrɔlen don banaw ti ban zamzami nafolow ti sɔrɔ rame ko n'i y'a ye o bɛ kɛ dɛ a sababu filanan qara'atumul qur'ana walam ta'malu bihi Allah aw ye kuranna kalan kuranna durusilaw bɛ fan bɛɛ fɛ wallahi mais baara ma kɛ ni kuranna ye zamzami udu kuranna ye min fɔ ko an y'a bila duguma ka an sen la kan Allahu akbar an t'a tɔ kɛra an bɛ kalan kɛ ni kuranna ye an kan ka di a banna kuranna baara tɛ yen sigato la nka a bɛna f'i ye kelen kelen naam إن العمل بالقرآن يكون في جميع جوانب حياتية للمسلم a ko i k'a dɔn kuranna kan ka baara kɛ adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na kuranna tɛ baara kɛ misiri dama kɔnɔ dɛ mécanicien i ka garage kɔnɔ kuranna kan ka baara kɛ zamzami o kɔrɔ ye di kuranna y'a f'i ye ko i ka kɛ laadili ye garage kɔnɔ kɛ laadili ye wallahi dɔgɔtɔrɔkɛ i ka pikiri biɲɛ b'i bolo kuranna kan ka baara kɛ école maître k'i to école so ra kuranna kan ka baara kɛ
k'i to biro kɔnɔ kuranna kan ka baara kɛ commerçant i bɛ sugu fiyɛ kɔnɔ kuranna kan ka baara kuranna bɛ baara kɛ adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na sabu kuranna kumana an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan laadiliya tiɲɛ fɔ an kana ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ an kana sabote ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn moke o n'a ɲɔgɔnnaw kuranna kumana nin bɛɛ lajɛlen kan a ko kuranna bɛ baara kɛ an ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na naam لكننا اليوم لا نرى جانبا واحدا منها سلم من تبديل وتغيير nga an ka ɲɛnamaya bɛɛ an k'a filɛ bi ko kuranna bɛ ka baara kɛ an ka ɲɛnamaya jumɛn na foyi kuranna t'an bolo mɔgɔ kelen jɔnni bɛ se k'i bolo kɔrɔta bi ko kuranna bɛ ne bolo ne bɛ baara kɛra n'a ye a tɛ yen a tɛ yen ko n'i y'an ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen filɛ bi kuranna taara sabu kuranna ye min fɔ a baara ti kɛra naam فانظر إلى ظلم الزوجات وإن كان القرآن أمر بمعاشرتهن بالمعروف a ko an k'a lajɛ an ka duw kɔnɔ musow minɛlen don an bolo cogo di k'a sɔrɔ kuranna ko an ma ko wa ashiruhunna bil ma'ruf ko a ye muso ninnu minɛ ni waliɲumanya ye muso ninnu dira aw ma ala kama ala ka lanayaw do dira aw ma ala kama a bana fa y'a di ma ala kama ko an k'a filɛ musow tɔɲɔlen don cogo min na an bolo an ka lu kɔnɔ kabini yen kuranna bɛ na kuranna bɛ na pewu kuranna bɛ na a ko cogo kelen na an ka tila k'a filɛ musow yɛrɛ bɛ ka bɔnɛ min jigi cɛw kan ko ka bɔ o yɔrɔ la kuranna bɛ na kuranna bɛ na pewu kuranna tɛ mɔgɔ si bolo musow y'a bila cɛw y'a bila sabu kuranna kɔnɔ ala ko musow ka cɛw minɛ ka ɲɛ wa ala ko cɛw yɛrɛ ka musow minɛ ka ɲɛ a bɛɛ y'a bila ala ka hakili ɲuman d'an ma naam وكيف بأكل أموال اليتامى وقد حرمه الله في القرآن a ko an ka tila tugun k'a filɛ yatimadenw ka nafolo bɛ ka dun cogo min na k'a sɔrɔ kuranna de y'a fɔ ko an kana yatimadenw ka nafolo dun inna allazina ya'kuluna amwala al-yatama dhuluman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira kuranna de ko mɔgɔ minnu bɛ ka yatimadenw ka nafolo dun ko jahanama tasuma la u b'a don n'u kɔnɔbara la ko walahara don u b'a fɔɔnɔ jahanama na bon n'o ye tiɲɛ ye aw ka tila k'a filɛ an ka misiri kɔnɔna falen don mɔgɔ minnu na yatimadenw ka nafolo dunnen don dɛ mɔgɔ caman bɛ a kɔrɔkɛ sara ka den ni musow to yen o ye kɔrɔkɛ ka lu bɛɛ feere ka kɔrɔkɛ ka bolifɛn bɛɛ feere ka kɔrɔkɛ ka nafolo bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ caman bɛ yen o fakɛ sara denkɛ fɔlɔ ye nafolo bɛɛ ta ka dɔgɔninw to fantanya na degun b'an fɛ yan dɛ yatimadenw tɔɲɔlen don fileyamusow tɔɲɔlen don fo ka fa wuli fileyamuso dɔw la a dɔw bɛ taama a dɔw taamatɔ bɛ kuma o kelen mɛ ka sɔrɔ a cɛ sara ka nafolo camanba to yen lɔngɔ la o bɛna muso nɛgɛn k'a ta n'an ka taa i cɛ ka papiye dɔ bɛ yen an bɛ taa signer ja a bɛ taara procuration signer o b'a cɛ ka lu dɔ feere fileyamusow tɔɲɔna yatimadenw tɔɲɔna bon anw b'o nafolo fara ɲɔgɔn kan k'o dun cogo jumɛn anw bɛ tila ka ala wele ko ala ka sɔn ala tɛ sɔn n'i y'a ye an ka dugawu tɛ jaabi a ko a sababu dɔ ye nin ye ko sabu kuranna bɛnna dugu ma baara ma kɛ ni kuranna ye tun naam وكيف باللباس بناتنا مع الوجود آية الحجاب في القرآن a ko an ka tila tugun k'a filɛ an denmusow ka kaana finiw an denmusow bɛ pantalon minnu don pantakilotiw mini jifu mini jipu a ko an ka tila k'a filɛ o min b'an denmusow la bi k'a sɔrɔ kuranna de y'a fɔ waliyadribna bi khumurihinna ala ya juyubihinna ala de ko kuranna kɔnɔ ko silamamusow ka langana biri ala ma dan o ma dɛ a ko ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna ala ko kira muhammad a fɔ i denmusow ye a fɔ muminiw musow ye a fɔ i musow ye i k'a fɔ muminiw musow ye u ka finiba don k'u farisogo datugu ala de ye nin fɔ
ka tila k'a fɔ ko silamamusow ka langana biri k'u kanbolow datugu mais aw ka an denmusow lajɛ dugu kɔnɔ ani sugu fiyɛw ra a k'an musow lajɛ sugu fiyɛw ra a k'a lajɛ sutura b'u ra wa mais a dun bɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ de ko musow k'u yɛrɛ sutura kuranɛ de ko musow ka langana biri o tuma kabini yɔrɔ la kuranɛ aya dɔ binna an bolo o de la an bɛ dugawu kɛ Seyid Sherif Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye nin kuranɛ aya tun désactivera kuranɛ kɔnɔ pewu informaticiens b'a a faamu n'i ko a désactivera informaticiens b'a faamu kuranɛ aya nin tun désactivera k'a faga a ti baara kɛ k'a contact pied k'a bɔ a ra wallahi bi don dugu kɔnɔ k'a lajɛ n'i ye bogotigini o bogotigini kunbɛn langana b'a kunna a ɲininka ko jɔnni ko i ka langana biri a b'a fɔ i ye ko Haidara donc i b'a dɔn ko ja Haidara de nana ala ka kuranɛ aya ɲɛnamaya o tun ye nin kuranɛ aya faga ka nin kuranɛ aya dogo an na pewu k'a kɛ komi nin t'a dɔ ye mais ka sɔrɔ wallahi ala min ko musow a ye seli o ala de ko musow a ye langana biri ala min ko musow a ye su o ala de ko musow a ye finiba don wallahi a aya fila bɛɛ ye amuru ye a bɛɛ ye amuru waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna ala de y'a ɲini musow fɛ ko musow ka langana biri k'u kanbolo datugu yudinina alayhinna min jalabibihinna ala de y'a ɲini musow fɛ u ka finiba don ala min ko a ye seli o ala de ko a ye finiba don muso o muso ye finiba bila ani muso min banna ka seli a bɛɛ bi ala kɛlɛla ɲɔgɔn fɛ a fila bɛɛ ye ala kɛlɛbaga kana miiri ko min banna ka seli ko o de ta ye kojugu ye non non langana biri bali ani seli bali a bɛɛ ye ala janfa minijupu donna muso kolan donna ka bɔ kɛnɛma muso pantalon donna muso mesi donna ani muso min banna ka seli a bɛɛ ka kan ala bolo a bɛɛ ye ala janfa takbir rabi a y'aw janto ara de muso a kana sɔn diɲɛ kuntagala ka surun kojugu u b'i nɛgɛn n'i selila ala b'a bɛɛ yafa an ka kow to ala bolo n'i selila ka b'a ala b'a yafa ala ka hakili ɲuman d'an ma naam Isa وما شأن زوجاتك هل عملت بالقرآن أو أنت لا تبالي ako yala an denmusow bɛ cogo di bi u ye finiba dɔn wa an musow bɛ cogo di bi u ye finiba dɔn wa walima aw mago tɛ ala la de ɲininkali don kitabatigi ko ou bien anw mago tɛ ala la de wa taa an ka sɛngɛrɛ misɛnninw kɔnɔ i bɛ taa filɛ taa sɛngɛrɛ misɛnninw kɔnɔ muso de bɛ langana bɔ a kunna k'a kɛ k'a cɛsiri na jaba bi yan n'an ka suma ka d'i ma e ma su pɔnpi filɛ yan tamati bi yan langana kɛ n'o k'a caman cɛsiri ala k'a hakili ɲuman d'an ma a ko e ka an musow filɛ i ka an denmusow filɛ a ko walima an mago de ti ala la wa naam إن كان الأمر كذلك فلا بأس n'a y'a sɔrɔ ni an mago le ti ala la o tuma baasi t'a la an ka tɛmɛ n'a ye an bɛna taa ala sɔrɔ an yɛrɛ ɲɛ n'an mago le ti ala la i denmuso bɛ kolan don i yɛrɛ ɲɛ na i denmuso bɛ pantakilɔti don i yɛrɛ ɲɛ na n'a y'a sɔrɔ an mago de ti ala la ko an ka tɛmɛ a fɛ ko an bɛ taa ala sɔrɔ an yɛrɛ ɲɛ naam حرر ما استطاعت هؤلاء النسوة وأرهلهن من أثقالهن أنا indépendance d'an musow ma sa an m'a fɔ ko ɲɛɛlɛ wa an k'u to ɲɛɛlɛ bolo an m'a fɔ civilisation wa ko an k'u to civilisation bolo an m'a fɔ finiba funteni ka bon wa an k'u lafiya sa u ka fini misɛnninw don u bɛna taa ala sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ naam وأين تركنا آية البيعة والتي جاءت في سورة الممتحنة في القرآن الكريم أكواني بيعة آية بلاميني إبراهيم ابن الأدم كو نياي أمي على ولي على تانغا دعو جابي كو سابو أني قرآن كلا مين بي قرآن كونو بارا مكناي مين بي قرآن كونو
bara makena abi qur'anan kono Allah ta'ala ko kirama ako ya ayyuhan nabiyyu iza ja'akal mu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala yatina bibuhtanin يفترين بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. الله أكبر. صدق الله العظيم. قرآن كنا الله تعالى كو كرامة أكو محمد ni mu'mini muso nana ku bi do islamiyara afu ye ku kalaidu di ne alama uti fila fara alaka ay darul fatwa uti shuyanike wallahi uti jinayake uti mogo faga abada uti nambara dogoni ke u bolo koro uta ku sen koro ni ekila muhammad yu bla bara nyuma mina ubake zamzami ala ko nu yo laiduta ikane ala deli ko nga yafa umma wa ne ala bi yafa umma allah akbar nin ti Qur'an kono doni kala jume mi se ka fo ko nin ti Qur'an kono Imam Ghazali bo de fa aka kitabu kono al Imam Ghazali abo de fa aka kitabu kono ako haza ma kana ya Muhammadun yad'u ilayhi wal jahiliyatu tunkiruhu alayhi haduturu akuyona Imam Ghazali ko ni bay Allah idu woro ko kira tu be mogo wele kana ni de ma ko wa ko kafiru tumba la goshi abulu Allah akbar ko yala mogo be se ka ban ni ma wa tanke ni mogo me make tieni kelay wallahi nti fla fara ala kan est ce que mogo kan go kele nti fla fara ala kan ibo kele ni dalu jume sigato la nti sueni ke nti mogo faga nti jinaya ke mogo bi ni kele o tuma i b'a fɛ an denw ka jinaya de kɛ wa e b'a fɛ an denw de ka jinaya kɛ e ko kuranna bɛ e bolo ko e ye kuranna durusibaga ye ko e ye kuranna kalan n kalanna fɔ maga mɔgɔ min kalanna fɔ maga e ma se ka jinaya dabila fo e bɛna jinaya de encourager ni layidu wɔɔrɔ silamaw ye nin ta ala kira bolo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam silamaya sɔgɔmada fɛ silamaya tile fɛ silamaya wula fɛ wa silamaya daminɛna n'a ye wa a bɛ laban n'a ye ne y'o f'i ye n bɛ segin a kan an bamuso Khadija ala kira furumuso tumana min na ala ye kiraya di kira Muhammadu ma sallallahu ta'ala alaihi wa sallam mɔgɔ fɔlɔ min kɛra silama ye ka fara kira kan o ko Imamu Ali Khadijata kɛra o sabanan ye ni mɔgɔ saba de kɛra silama fɔlɔ ye ala ka dugumakolo kan ar-rasul kira Muhammad al-Imamu Ali ani as-sayyida Khadija ni mɔgɔ saba de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka don silamɛya la mais i bɛ taa lajɛ kitabutigi b'a f'i ye ko don dɔ la Imamu Ali ni amba Khadija u fila sigilen do du kɛnɛ na u bɛ ka baro kɛ kira bɛ so kɔnɔ kira bɔra so kɔnɔ a nana fɔ Khadijata ye a ko ya Khadija wa ya Ali aslamtuma lillahi a ko aw fila silamɛyara ala ye ka aw yɛrɛ di ala ma ko wa ko a bɛnna ala ma faraduya anukuma ala kira de bɔra ka nin fɔ Khadijata ye ani Ali ko aw fila kɛra silama ye ko a diyara ala ye wa ala jɛna aw ma ko nga Jibrila bɛ so kɔnɔ ko n k'a fɔ aw ye Khadija e ni Ali Jibrila ko n k'a fɔ aw ye ko aw kana bai'a kɛ ko aw kana bai'a kɛ nin ye silamɛya sɔgɔmada ye o y'a sɔrɔ hali Abubakar Sidiki ninnu ma don silamɛya la fɔlɔ Abubakar ma don a la Umar ma don a la Usmana ma don a la fɔlɔ silamɛya sɔgɔmada o y'a sɔrɔ mɔgɔ saba alakira Ali Khadija kira bɔra ka na fɔ Ali ni Khadija ye ko Jibrila ko n ka na fɔ aw ye ko aw donna silamɛya la ko wa a ye na bai'a kɛ a tɛ se ka sɔsɔ bai'a ye ala ka fɛn ɲinilen ye silamɛya biriki fɔlɔ don biriki min lara silamɛya kɔnɔ
o de la an b'a fɔ tuma bɛɛ n badenw an k'an tigɛ di ala ma bon ni mɔgɔ min banna ne tɛ baya kɛ ala ye ne t'a fɔ ko n tɛ sonyɛni kɛ o tuma e bɛna baya kɛ k'i bɛ sonyɛni de kɛ wa o de ala k'a hakili ɲuman d'a ma o de la kitabutigi b'a f'i ye ko silamɛya fɛn belebeleba bɛɛ lajɛlen kɛra dugumafɛn ye sen lara bɛɛ kan o de kama ala tɛ an ka dugawu jaabi ne ye ɲininkali dɔ kɛ a bɛ san caman bɔ fo bi ma jaabi sɔrɔ a la n'o tɛ an ko kitabu kɔrɔ n'a kura i t'a y'a si kɔnɔ ko ala ko n'i sara ka langana to i kana i b'a alijinɛ kɔnɔ cɛ ka langana n m'a fɔ musow ta dɛ musow ka langana ye farida ye a tɛ kitabu kɔnɔ ko ala ko n'i sara ka bonmosi to i la i b'a alijinɛ kɔnɔ kitabu kɔrɔma n'a kura a t'a kɔnɔ abada ko ala ko n'i sara ka tasabiya to i kan na i b'a alijinɛ kɔnɔ a tɛ yen mais a yera kitabu bɛɛ kɔnɔ ala ko n'i sara ka bayi a to i bolo n'i ma ala janfa falahul janna i b'a alijinɛ kɔnɔ sɔsɔli yɔrɔ t'a la o yera sabalifen bɛɛ kɔnɔ ko n'i sara ka bayi a to i bolo i b'a alijinɛ kɔnɔ mais munna bangera bayi a ma munna bangera a ma mais o y'an wele ka taa langana ma u y'an wele ka taa tasabiya ma an wele ka taa bonmosi ma an wele ka taa fɛn bɛɛ ma mais ni si tɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ baya min bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ wele ma kɛ ka taa o ma i b'i yɛrɛ ɲininka ko munna munna sabu jogo ka gɛlɛn adamadenw ni ma mɔgɔw hakili la n'u ye baya kɛ u ka dumuni da bɛ tugu la ala m'a fɔ mɔgɔ si ye ko ni namara tɛ i ti balo la ala m'o fɔ walahi jeunes bi yan o bi kɛnɛ kan yan jeunes bi yan kabi ala k'u da u ma deli ka namara kɛ wa u bi ka balo u bi yan a caman ba o t'aw cɛla yan wa n ko a t'aw cɛla yan wa aw yɛrɛ tɛ fɛ ka kɛ ten wa n ko aw tɛ fɛ ka kɛ ten wa ala k'a n'aw dɛmɛ jeunes caman ba nin kɛnɛ in kan a bɛ yen u ti namara kɛ abada wa u bi balo ala b'u halala d'u ma u ma dɛsɛ a ye ŋaniya ɲumanya ta dɔrɔn ka aw halala ɲini ala fɛ walahi ala b'a di aw ma mais ka t'i sigi ni ne ye baya kɛ ne tɛna fɛn sɔrɔ tun nin ka gɛlɛn dɛ ka baya kɛ ko n tɛ namara kɛ an bɛna fɛn sɔrɔ la fɛn sɔrɔ bɛ ala de bolo fɛn sɔrɔ nɔrɔlen tɛ baya la dɔw yɛrɛ si bɛɛ u bɛ sonyɛni na olu yɛrɛ m'a sɔrɔ dɔw si bɛɛ u bɛ namara ni sonyɛni na u bɛ tila ka sa luwanse la u t'a sɔrɔ a y'aw yɛrɛ di ala ma a ye tilen a ka bɔ namara la a ka bɔ janfa na a k'aw tɛgɛ don ala bolo a ye mɔgɔ bɛɛ tɛgɛ bila a y'aw tɛgɛ di ala ma mɔgɔw bɛna ban o la dɛ mɔgɔw bɛ ban o la dɛ don min na n'i terikɛw taara i bila kaburu la ka sɛgɔ ka t'u ka te min ka ɲina i kɔ i bɛna dɔn ko ja mɔgɔw bɛ ban i la mɔgɔw bɛna ban i la dɛ a ye ala tigɛ minɛ a ye baya kɛ ala ye o de la kitabutigi ko ibrahima bun adamu ka kuma na ko n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ala wele ala tɛ mɔgɔw ka dugawu jaabi ko sabu an bɛ kuranna kalan nka an tɛ baara kɛ n'a ye an bɛ kuranna kalan an tɛ baara kɛ n'a ye baya bɛ kuranna kɔnɔ baara ma kɛ n'a ye kira muso bɛɛ lajɛlen ye baya kɛ kira muso kelen tɛ yen min ma baya kɛ a den bɛɛ y'a kɛ a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen y'a kɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma o la ne ye nin fɔ n bɛ segin a kan tijaniya karamɔgɔba ala ka hinɛ a la kutubu zamani ibrahim Niass n'ale tɔgɔ fɔra tijaniyaw b'a dɔn min fɔra Sheikh Ibrahim Niass ka bɔ Kaolack Sénégal ale ka tafsiru kitabu dɔ bɛ yen ko fi riyadi tafasir
o tafsir kitabu ni y'a filɛ a bɛ fɛn fɔ bay'a ko ra i bɛ n'a faamu ko ja bay'a ko tɛ Hayidara ko ye bay'a ko tɛ Hayidara ko ye Sheikh Ibrahim Inyas ale de ko kuranna aya laban na Ala b'a fɔ ni musow nana k'u bɛ don silamɛya ra ko fabayi'uhunna Ala b'o min fɔ ko bay'a d'u ma dɛ a ko o kɔrɔ de ye ko fa adkhiluhunna fil islam bil bay'a ko o kɔrɔ de ye ko mɔgɔw don silamɛya ra ni bay'a ye akbar abani Ibrahim Inyas ko ten wallahi ay ta lajɛ fi riyad tafasir ballik adkhiluhunna fil islam ko mɔgɔw don silamɛya ra ni bay'a ye ni Ibrahim Inyas de wallahi ni ta Hayidara ye dɛ ni ti Sherif Ahmad Hayidara ye dɛ ni ti Badra ye dɛ iba tɛ Haruna tɛ zamzami kaulaki Ala ka hakili ɲuman d'an ma o de la silamɛw ya rab an bɛ ɲɔgɔn wele ka taa tiɲɛ ma an ka tiɲɛ minɛ tiɲɛ de bɛ laban tiɲɛ de bɛ laban k'a fɔ Ansar mɔgɔw bɛ mɔgɔw wele ka na baya ma u bɛ fɛ ka jama de caya u bɛ fɛ ka mɔgɔw fara u yɛrɛ kan la n'i ye baya kɛ n'a ka di ye kana don Ansar la mɔgɔ bɛ baya kɛ i b'i ka aljina de fɛ mɔgɔ b'i ka baya kɛ i b'i ka kisi de ɲini n'i ye baya kɛ n'a y'i diya taa n'i yɛrɛ ye mais n'i yɛrɛ de ko ne bɛ fɛ ka fara jama kan ka dɔ fara n ka Ala ko kan i bisimila Ala ka hakili ɲuman d'an ma o tun y'a filanan ye ko mɔgɔw ye kuranna fili u kɔfɛ o bɛ a ma ban de naam وانظروا يا حفاظ القرآن الكريم إلى أصوات وما يجري فيها من الطامات ako kuranna durusilabaw karamɔgɔbaw alimamiw ko aw ka sugu fiyɛ lajɛ ni mɔgɔ y'a fɔ bobo yan ko kuranna bɛ bobokaw bolo silamɛya an bɛ to k'o de fɔ sadi n'i miirila tuma dɔ la i ɲɛji bɛ bɔ quoi n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ jama yɔrɔw la karamɔgɔw bɛ micro minɛ tuma dɔ ko alhamdulilayi bobo silamɛya kɔni tabarikala silamɛya bilama bobo ya ɲɛtaga ba ni de ye ɲɛtaga ye ni de ye ɲɛtaga ye halaki filɛ fan bɛɛ n'i donna sugu fiyɛ kɔnɔ tuma dɔ i b'i yɛrɛ ɲininka ko kɔni Dramé ninnu ka waajuli yɛrɛ kɔni a bɛ mɛnna wallahi n'i sera yɔrɔ dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka ko est-ce que an yɛrɛ bɛ waajuli kɛra mɔgɔ bɛ tila k'a fɔ ko alhamdulilayi bobo silamɛya bilama kɔni an b'a la tan ɲɛtaga baara ni de ye ɲɛtaga ye ni nin kɛra ɲɛtaga min ye Ala ka hɛrɛ k'an ye a ko i ka don an ka sugu fiyɛw kɔnɔ i k'a lajɛ min tɔamat a ko nin ye balawba mɔgɔw ka garisɛgɛ ɲini yɔrɔ adamadenw dahirimɛ ɲini yɔrɔ a ko musow de sigilen don cɛw bɛ ka tatouage dessin u sinbaraw kan sugu fiyɛw kɔnɔ tɔamat balawba Ala ka hakili ɲuman d'an ma naam للبائع نجا ولا شاري نجا للبائع نجا ako commerçant olu ma se ka kisi ka bɔ ni fitina ma i tɛna se k'i ka butigi bila ka bɔ lɔgɔfiyɛ kɔnɔ e ma kisi wala shari u naja anw min nana ko an bɛna sanni kɛ an yɛrɛ ma kisi a kɛra balawo ye ayiwa Isa an bɛ nin jɔ yan kira Muhamadu bangeli an bɛ dɔ fɔ o la naam a ko su in na sisan an bɛna dɔ fɔ kira Muhamadu bangeli la ولما جاء شهر ربيع الأول a ko tumana min na dɔnba kalo sera n'o ye arabilawal kalo ye الذي فتح الله فيه أبواب العطية a ko tumana min na Alahu Taala ye a ka hɛrɛ bondaw dayɛlɛ وطلعت فيه شموس الإيمان limaniya tile bɔra حضرت ليلة مولده المنيرة a ko kira Muhamadu bangeli su o lɔra واشتد بآمنة الطلق بلا وجع ولا إسقام a ko Aminata ka tin wulila fɛ tin min kɔnɔdimi taara a ti mɔgɔ tɔɔrɔ a t'i degun naam وتأثرت الملأ الأعلى بأنبر اللحظات أوقاته العظام a ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra wusulan kasa diima ye naam
وتلالات الكائنات بتواليه سعودية ako yoro bela jeni ye yelembo alaka lolo nana kana yoro bela jeni ke yele nam وافتكرت الخلائق بقدومه والعرب والأعجام ako danfɛnw wasora ɲɔna arabu ni farafinw kongokɔrɔ dabaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni kira muhamadu bangeli naam وأكفت على بيت آمنة الطيور مناكرها من الزمرد الأخضر ako kɔnɔ dɔw nana ɲɔgɔn kunbɛn aminata ka so sanfɛ kira bangedon sufɛ o kɔnɔw dakala dilannen don ka bɔ zumurudura naam وأجنحتها من اليواقيت الجوهرية o kamaw dilannen don ka bɔ lulu ni jamaw na وتدلت القوائب من السماوات وأقبلت إلى بيت آمنة الغمامة ako kira bangedon su kaba nɔgɔ jigira fɔ sangaba fɔlɔ la ورأت من يقول لها ستدعين طفلا خير أهل الأرضين والسماوات ألوية o don sufɛ aminata ye kumakan mɛn a fɔra ye k'i bɛna den wolo den min ka di ala ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan sangaba ni dugumakolo bɛɛ naam فإذا ودعتيه فسميه محمدا ليحمد في الدنيا ويوم الزحام ako wa n'i ye den wolo i b'a tɔgɔ da ko muhamadu le yuhumada fil ardi walasa a tando kan ka to dugumakolo kan nin de la i b'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'i den tɔgɔ ŋaniya ka sɔrɔ a ma wolo kabi muso kɔnɔma a bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn ye jɛnɛba an bɛna nin den tɔgɔ da cogo di bebe an t'a tɔgɔ da ten a bɛ se k'o falen falen ɲɔgɔn na o bɛ bɛn silamɛya la baasi foyi t'u la tari i m'a faamu yanni zakariyawu den yahaya ka d'a ma ala y'a tɔgɔ fɔ a ye tari i m'a faamu o la aminata yanni kira fana ka bange a fɔra a ye ko ni den nin bangera ko a tɔgɔ da ko muhamad naam ورأت رجالا وقفوا في الهواء بأيديهم أبارك من الفضة بالسلاسل الذهبية فيها ماء من سلسبيل ako o yɔrɔ la aminata a ye kira mɔgɔ dɔw ye minnu jɔlen don jiw b'u bolo ka bɔ aljina ji sanumanw na naam فشربت فزال ما بها من الللام ولم تزل سيدة تشاهد من الغرائب المعجزاته الأمور النورانية ako aminata tora ten a ye kabako caman ba ye yani a ka kira yin bange ومن أجيب آياته ما لا تهيت به العقول والأفهام ako aminata ye kabako ye kira bange don sufɛ kabako min hakili yɛrɛ tɛ se k'a dɔw faamu fiyewu وذلك في ليلة الاثنين من بعد العشاء إلى طلوع لمعة الفجرية ako a kɛra ka bɛn tɛnɛdon sufɛ ma safo selinin kɔfɛ yani ka taa se fajiri kɛnɛ cili wagati ma o y'an hakili jigi ko a fɔra ko fayida tun kan ka di an b'o fayida di ka sɔrɔ ka kira bangeli tɔ tuguyara fayida min b'an bolo su in na k'a di karamɔgɔw ye min d'an ma ko an k'a di aw ma arakan 2 diɲɛ mago o mago arakan 2 nka kalan dɔɔnin de b'a la arakan fɔlɔ i bɛ kulu alaw kalan i seko mana kɛ hakɛ min ye arakan 2nan kulu alaw n'i ye salamu bila i bɛ sɔli kɛ kira kan siɲɛ 100 o y'a sɔrɔ i ye astafurulayi 100 fɔ n'i tilala i b'a fɔ allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika muhammadin nabiyyi rahmati ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati ibika ŋaniya fɔ fashaffi'ini fihi mais n b'a bamanankan fɔ o de b'an bɛɛ nafa n'i y'a fɔ bamanankan na fana ala bɛ sɔn n'i ye nafila in seli ka ban i b'a fɔ ala n tigi ala n b'i deli a kɛ muhamadu bonya kama i ka mako dilan kira muhamadu ne bi e don ne ni ala cɛ ka n ka nin mako nin fɔ ala ye i bɛ mako fɔ i b'a fɔ kira muhamadu n bi e don ne ni ala cɛ ka n ka miliyari ko jira ala la kira muhamadu a fɔ ala ye ko ala k'a dilan
ako ni ala sɔnna ma ko ye a bɛ dilan i b'a fɔ bamanankan na walima mɔsi kan na i b'a fɔ n tigi ala n b'i deli kira Muhamadu bonya kama ala n mako dilan kira Muhamadu n bɛ e don ne ni ala cɛ ka n ka miliyari ko jira ala la Muhamadu a fɔ ala ye ko a ka miliyari diya ni ala sɔnna ma ko ala b'a d'i ma ala k'a n'aw dɛmɛ naam. فأخذها المخاض ووضعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام. أكو آمنة أدين بانغنو كرا محمد كرا بانغرا كنا ديا كونو أبي منا إنا فو كالوتي تندورسو نعم. ويجب علينا معاشر الحاضرين والسامعين القيام عند ذكر مولده الشريفة. أقوى واجب يا أن سلامو كان مغو نانا كرا كا مولود كنكا أبو واجب يا أن بلا جنكا ولي كالو أن سينكا ولا سا كرا كا بانجلي كا نوسو دياكي نعم. بقدوم ذاته البهية فيا سادات من وقف تعظيما له على الأقدام. أكو أنا ولي كالو أن سينغا أنغا نوسو دياني كرا كبانغلي كو كبونياي كو لاسي كراما كو بيكا ولي كجوا سينغا كرا محمد بانغلي بونيا كما Abangina Mamadou Bangina Abangina Mamadou Bangina Abangina Mamadou Bangina Amina Dawolode Bangina Abangina Mamadou Bangina Abdullahi Wolode Bangina Abangina Mamadou Bangina Magaga Muhammadu Bangina Abangina Mamadou Bangina Abangina Mamadou Bangina Abangina Mamadou Bangina Badilega Mamadou Bangina Abangina Bangina Abangina Alakila Bangina Abangina Muhammadu Bangina Nobody Muhammadu Bangina Abangina Muhammadu Bangina Nobody Muhammadu Bangina Abangina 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 Alakila Bangina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nas'aluka باسمك يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم يا فرد يا صمد يا وتر يا هو يا من لا هو إلا هو اللهم إنا نسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان اللهم إلهنا أزم البلاغ وبرئ الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفيانا فإنكما كافيانا وانصرانا فإنكما ناصرانا يا مولانا يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا وجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا وجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا يا أبا محمد المدني يا ابن محمد المدني يا ابن رسول الله يا سيد شريف عثمان مدن حيدر يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا
واستشفعنا وتوسلنا بكم إلى الله وقدمناكم بين يدي حاجاتنا يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله. دقيقة من الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. على كما قلت يا سادتنا وموالينا إنا توجهنا بكم أئمتنا وعدتنا ليوم فقرنا وحاجاتنا إلى الله وتوسلنا بكم إلى الله واستشفعنا بكم إلى الله فاشفعوا لنا عند الله واستنقذونا من ذنوبنا عند الله فإنكم وسيلتنا إلى الله وبحبكم وبقربكم نرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجاءنا يا سادتنا يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. واجل كنا كنتلين كوفي أنصر لك كما قلمانين تنغو كنا يرسل لا سلام جمع منوفة وصل لك بو كوغا فولي أنوكا نسجل كان أنوكا دوودو كالسي لغي بغا بلا جلما. Donc nous connaissons bien pour une Mawlud 2020. C'est la première fois un Mawlud que ça reconnaît. Voilà, c'est la première fois ça s'engoule la mise en œuvre. Bobo kuturbe e sadaba le nié an sera ka wagulu ka kono donc sabab mi an sora fana an sera ka kono parce que an ga jama boyna an ya kya bon vraiment am siga fo nya ta sora la vraiment ful kam mi fe ka nya singa barakela uma parce que mo mi mobilisera kanibara ne ke amata mo kima wolofla sécurité o organisateur o accueil qui sabila kelao muson kewra mais parce que woyu ka seko ke kabone bara dame na parce que ne ya fle parce que on konna ka do labe section kono mo kana ni kel wa yulu baye aya ke sangule le mizana nga barakela o ya ke o yu seko beke wallahi o be mobiliser ka se ka barake voilà donc mi me do ka foyana o do ko ye vraiment o kala yinu anu ka hamina alaka yanabo kadambema. Donc be ni bora ye manga bureau yamogo fo mi Aruna Keita na ka jam mi ou bureau ye amusona keo voilà sinon ambe do min ke ole mo min kera sababe ka am fara nyon kan ni mo min kera sababe an yera fara furuna ka barake no ye an karmo ye no al seydi sir Usman Malan Haidara am do kay sini kenya anaka demaya vraiment mo do kay kusobe an seko yirala bangina ane dogonna alaka sijan kenya dama alaka kenya dama kasika ayele ba fe dinene kase yoro alaka temo yoro beka alaka karmo yera boy koso do ambi bobo ya suina mawlile hukumu konnana no yi anga alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bangeni sankume ina fo sanwo san abinyanamaya ankaramo fe bamako chogomina abinyanamaya ansaru fe jien yoro belajinna donc o hukumu le konnana annana kana fara ankaramo kan boboya no ustaz Muhammad Adam Drame ka ni mawlidi nyanamaya ni nyogoni wode anna kun ya suina wallahi ay barani ye chogomina ansaru ka sara kon ka ansaru model ka laben shike kaye kafoko a eshuira jango ni nyogona yere min kera nationalement kafoko Burkina ansaru bega fara jon kan ka se ka ke akoni kera nimise wasa yere anya aye chogomena ka fam an so jara no kon kenla ayo am duwa ke an karamo aidara ye anaka dembaya ani ansaru chekili muso kelimi je fango famfe am duwa ko belajeni la kala ban ko nyman shijana kenedi anan karamo ma ala ka do ani jugu dugoni ne banginu che ka do an yere no jugu dugoni ne banginu che ni nyogona chama be ala bolo ala ka yira am belajeni ala ka garsege jumandi amma do minu kera ala ka do belajeni mine kira na subon ye kama soli ala nabil mustafa ambi ala fuka ala barkada bi ayin flani bobo julaso stade sangule lamzana na ni ala ka jen alhamdulillah annana Muhammad Mustafa ka bangeni kenega min sigira Burkina Faso nationalement ni ala ka jen an karamo asir siri Ramadan Haidara ka jama fe Burkina Faso inshallah
duwawu min bɛ n bolo o de ye ka duwawu ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye an ka muasisu ye n'o ye an ka sababu ɲuman ye o min y'an ka énergie ye ni an bɛɛ ye bonya sɔrɔ ni min ye n'o ye Seydou San Madani Haidara ye an bɛ Ala tando ka Ala waleɲuman dɔn Ala min sɔnna anw tugura ni cɛba in kɔ a y'an bila sira kan sira min ni i ka diɲɛ ni lahara bi ɲɛ a kɔnɔ an ka denbayaw minɛ cogo la ani an yɛrɛ ka harakatu diɲɛ ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman na ka tila ka taa lahara fana sɔrɔ donc ka diɲɛ sɔrɔ ka lahara sɔrɔ karamɔgɔcɛ kɛra an ma o sababu ɲuman ye o la an bɛ Ala fo n'an ma dugawu kɛ o ye dɔrɔn an y'a kɛ an yɛrɛ de la o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye si ni kɛnɛya ni sutura ni labanko ɲuman ni lafiya Ala k'a di karamɔgɔ ma ani a kanuɲɔgɔn ni a dɛmɛbaga diɲɛ fan o fan. Alhamdulilahi rabbil alamin an ye nisɔndiyaba sɔrɔ ni mawuludu na mawuludu min kɛra o ka stade baara ye kɔnɔ n'o le ye Sangule Lamizana ka stade ye yan n'a animebaga kɛra Mohamed Adam Dramé an ye satisfaction ba dɔ sɔrɔ ka nisɔndiyaba sɔrɔ ni mawuludu baaraw la depuis mawuludu labɛn na labɛn ko cogo vraiment o yɛrɛ ɲɛna kosɛbɛ mɔgɔw fana mobilisera ale ni thème min yɛrɛ débattira ani karamɔgɔ ye kuma ɲɛbila min kɛ ni ka kuma cohésion sociale kan vraiment an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin diɲɛ laban mako bi cohésion sociale la bi kosɛbɛ a y'o thème min bila thème ɲɛfɛ o diyara an ye kosɛbɛ vraiment an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn ka barikada Haidara ka laɲini min ye o le ye nin ye ten ka se ka kuma ni mɔgɔw ye ka faamu yira mɔgɔw la Ala ka mɛtilo d'a ma ka se ka a baaraw fana nɔgɔya an ye nisɔndiya kɛra an na vraiment ɲinan mawuludu la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ Seydou Ousmane Madani Haidara Ala k'a mɛn an kɔrɔ ale ka baara daminɛ de ye ni an bɛ ka o sen tɔnɔ ta ka to ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni an ma deli Ala fɛ a y'a dabɔ diɲɛ ka ɲɛsuma min kama Ala ka diɲɛ ɲɛsuma a y'a dabɔ tɔndenw yɛrɛ ka faamu min kama tɔndenw Ala k'an faamuya ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ ni a ka kalandenw o bɛ ka an kalan min na o bɛ ka min yira an na a baara mɛncogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye ka baaraw latigɛ ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye an karamɔgɔ yɛrɛ a mako bɛ diinɛ ka se yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka diinɛ se o bɛɛ la a mako bɛ tɔndenw ka kɛ ɲuman ye cogo o cogo Ala ka o ɲumanya bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye ka aw fo ka Sherifula TV n'o le ye belebele ye karamɔgɔ yɛrɛ ka fɛn labɛnni an bɛ o fo depuis Bobo Djilasso yan kumakanw bɛ se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen an bɛ aw yɛrɛ baarakɛlaw fo ka dugawu k'aw fɛ ka tila ka dugawu caman ɲini aw fɛ Ala ka hɛrɛ caman ka n'aw ye dugawukɛ minnu bɛɛ bɛna kɛ Ala ka dugawu ninnu ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma sɔli ala rasulila an bɛ Bobo su na bi an nisɔn ka di kosɛbɛ an bɛ ba Madani den tɔgɔ da de ka kiraba in ka mawuludi ɲɛnamaya n'o y'a mɔkɛ ye karamɔgɔ sababu de la mawuludi bilala kɛnɛ kan na ka bɔ maɲumanko la donc an bɛ su in na ni nisɔndiya in na karamɔgɔ Junior de y'a ɲɛnamaya na ni su na nisɔn ka di kosɛbɛ n'o ye an ka Osayi Dramé ye an bɛ foli di kɛnɛ kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ jan na ni yɔrɔ surunna an bɛ bɛɛ fo a ka d'an ye walahi a diyara an ye Ala ka nin caya an si kɔnɔna na an b'a fɛ Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye nin kɛnɛ in a kana kɔ tigɛ quoi san o san ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ten nin kɛnɛ in kan k'a kɛ k'a diya bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ surtout denmisɛn mun bɔra ka kuranna kalan kan an fɛ bi su in na ka darisu ta an bɛɛ ye faamu sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye a bɛnna anw ma yɛrɛ de kosɛbɛ wa a ye sira bɔ an yɛrɛ ka gaso kɔnɔ k'an ka gaso sanuya ye k'an ka denmisɛnninw yɛrɛ minɛ cogo yira an na sabu an bɛna bɔ yan ten ka taa an denw ka kalan an bɛ taa an cɛsiri u bɛɛ ka se ka kalan kɛ ka se ka nin baara in ɲɛnamaya fo ka taa se lahara dɔw ma Ala ka hɛrɛw k'an ye an bɛ bɛɛ fo an bɛ karamɔgɔ fo k'an to Burukina yan Ala ka o fana bɛ jama de kɔnɔ bi Ala ka jama sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la an nisɔn ka di an farifoni don ni baara yɛrɛ kɛbagaw n'a labɛnbagaw ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye Seydou Ousmane Madani Haidara Ala k'a n'a kɔrɔsi Ala k'a tanga Ala k'a n'a wasa a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a ka sigiɲɔgɔn a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka tila ka foni di Ustaz yɛrɛ ma yan a n'a kɔmɔgɔw ani baara kɛbagaw a n'an ka ɲɛmɔgɔ Aja Marimuna Kɔnɛ a n'a kɔmɔgɔw a n'o jɛɲɔgɔnw ani akew ani gɔkɛlaw ani segeretew an bɛ foni di bɛɛ lajɛlen ma
woni cɛsiri ani aw yɛrɛ min filɛ baara na an b'a bɛɛ lajɛlen fo. alhamdulilahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani wale ɲuman dɔn o ya aw de ta ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an kun y'a fɔ ɲɛna kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na nin kun y'a ɲɛ Burkina Faso ani an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Adam Dramé mawludu kɛnɛba min ɲɛnamayara alhamdulillah nin kun y'an ye o wajulu kɛnɛ de kan an bɛ Ala de deli Ala k'a kɛ mawlutigi bonya a n'a barika kama an ka jamanaw Ala k'u basigi cɛbɛn ani kanbɛn Ala k'o sabati an ka jamanaw kɔnɔna na baara ninnu yɛrɛ a labɛnbaga nafolo bɔra maa minnu kunna Ala ka nafolo ninnu jidi Ala k'a n'u kɔrɔtan Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a lase Burkina Faso a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na k'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye shukran lakum wa dumtum fi riayatillahi wa hifzihi. Kurasi asimika